Ambalma ani yangma bi kibara mamolo kala sama ko ode ko ya dagali ni ale ye walejugu taba dɔw ka ɲɛma ye ni olu ka jɛkulu bɛ wele ko Ansardine ale kɔni ye kuma dɔ bila k'a yira k'a fɔ kɔni ko maliyɛn sarasu 11 ko u tun y'a yira k'a fɔ kɔni ko Faransi ka kɛlɛbolo ye minnu faga ka to olu to bolo k'olu kɔni su kɔni olu bɛ se k'o di an ka jamana ma ko ni an ka jamana ɲɛmaaw sɔnna ka kumaɲɔgɔnya kɔni bila olu ɲɔgɔn cɛ cogo min na kɔni ko bɛ se ka nɔgɔya ko olu kɔni ɲɛ t'a la ko problème fɛn o fɛn bɛ se k'o kɔni bali ninnu y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛ segin k'a fɔ kɔni ko ninnu sara an ka sɔrɔdasiw ninnu min tun minɛnen don u bolo k'u sara Faransi ka kɛlɛbolo de fɛ ko parce que ko o ye k'i to olu kɛlɛli la k'a ye bombe dɔ fili ka jigin k'a sɔrɔ ninnu yɛrɛ tun bɛ olu kɛrɛfɛ ko olu ka mɔgɔ dɔw kɛrɛfɛ ko ninnu fana sara o nɔfɛ nka hali bi kɔni nin ko in an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko a bɛrɛbɛrɛ ma sɔrɔ ka d'a kan hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni u bɛ sen na ka se k'a yira ni Faransi kɛlɛbolo yɛrɛ de nin kɛ walima ni nin ko in bɛ cogoya min na nka terroriste kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni olu ye su min kɔni di an ka jamana ɲɛmaaw ma k'u yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ kɔni ko Faransi yɛrɛ ka mugujugu de kɔni ye u faga o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la fana k'a fɔ kɔni ko SYNTAD ni ale ye syndicat national des travailleurs des administrations d'État ni olu ye faso baarakɛla dɔw ka jɛkulu ye jɛkulu min bɛ u ka hakɛw kɔni ɲini o kɔni jɛkulu y'a yira k'a fɔ kɔni ko u ka tile 3 baarabila min kɛra kalo tɛmɛnen k'o kɔfɛ k'u bɛna tile 5 baarabila kɔni daminɛ ntɛnɛn nata ninnu y'a yira k'a fɔ kɔni k'olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko sariya kura dɔ de talen bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko min kɔni a fɔra ko bɛna yuruguyurugu kɛlɛ nka k'olu ka jate la kɔni ko o sariya in kɔni ko a talen don k'a ɲɛsin baarakɛla dɔw ma ni ka faso baarakɛla dɔw kɔni to yen k'olu ka jate la kɔni ko o man kan wa ko min ye fana o sariya in kɔnɔ k'a b'a kɔnɔ ko ni mɔgɔ bɛ se ka wuli dɔrɔn ni ka taa fɔ ko nin tigi kɔni k'ale sigalen b'a la k'a fɔ k'a ye sonyɛni kɛ ko olu kɔni ni o n'a ɲɔgɔnna caman n'o y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka jate la ko nin si man kan wa k'olu kɔni bɛ kɛlɛ kɛ walasa kɔni ko ni sariya in kɔni ko ni a bɛ boli k'a ka boli faso baarakɛlaw kɔni bɛɛ kan walima ko u ka a bɔ yen k'olu kɔni ka laɲini ko o ye o de ye wa ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi an ni ce a ka kulomajɔ la.